ayiwa nin ye kunnafoni min tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra gɛlɛya ye aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama anw y'a fɔ wagati jan ka fɔ diviser pour régner ka mɔgɔw ɲini k'u kunkari ɲɔgɔn na ka ɲini ka mɔgɔw corrompi ka sɔrɔ jamana bɛ gɛlɛya min na bi a dogolen tɛ maa si la maaw bɔra Mopti ka na komi Imam Mamudu Diko y'a fɔ u bɛ Garabali de kɔnɔ maaw bɛ ka gɛn ka b'u sigiyɔrɔ la lakana ma sabati hali an ka lakanabagaw tuma dɔw ka taji sɔrɔ ka taa maaw lakuru u b'a fɔ ko carburant tɛ yen anw ye meeting in fɔ ko ka taa Ala de deli Ala ka jamana kisi ka taa Ala deli ka jamana kisi anw ye meeting in fɔ ni ŋaniya fɔlɔ min ye o de nana ni gɔrɔtigɛniya baara min ye k'u bɛ jamana kɛ bere jamana ye Ala banna Bube ye baara jugu min k'o la o meeting bali palais la o ma dogo maa si la n'o Bube kelen y'a fɔ k'ale ye 100,000 bila ka na a ye 50 bila ka na k'a tɔ 50 an t'o ɲɛdɔn a nana 50 presse aw y'a ye kuma dogolen tɛ o m'a ɲ'a fɔ aw ye kabini bi tɛ k'a fɔ Bube ye jamana cila ye a jɛra bɛɛ ye bi n'o tɛ fɛn min bɛ di alisilamɛw ma a nana sigi o conseil la a ye baara jugu minnu kɛ a bɛɛ b'a kalama k'ale de y'a créé o ma n'ale y'a créé a b'a ti a y'a ti ka da kan min kɛra bi maa tɛ se ka kɛ alisilamɛ ɲɛmɔgɔ ye ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye jamanadenw yɛrɛ ka sɔn tugun ka sɔrɔ ale ka premier ministre ma nin tɛ ko ye min dɔgɔra aw la a bɛɛ y'a ye donc an bɛ min kɔni fɔ an bɛ Cheikh Mamudu Diko fo Cheikh Mamudu Diko min y'a jira k'a fɔ Ala ko Alakira ko alayhi salatu wassalam jamana ko jamana ka kisi o de y'ale ka laɲini ye a y'a jira bɛɛ la bi ni wari ko don ni jɔyɔrɔ ko don ni bonya don a tun bɛ nin minɛ k'i da de o tuma aw ye kunnafoni di la anw tɛna wawali foyi kɛ nin ye seereya ye aw yɛrɛ ye nka jamanaden bɛɛ wele nin de b'a jira k'a fɔ bɛɛ welelen don dimanche don min kan ka kɛ pour que jamana ka basigi jamana ka lafiya jamana ka bɔ kalon kɔnɔ o kunnafoni bɛ se aw ma nin ye dalu ye aw yɛrɛ bolo aw ni ce aw ka nali la. Alors merci.